Balimaw, a y'a fɔ tare tare, Agrisip Bamako min ye sannayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ, baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire kan an ka jamana kɔnɔ, a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen. École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamakɔ yan, min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ, baganmara, jɛgɛmɔ, vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ, i wasa don Agrisip la u n'u ka système LMD. Ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale, incinération artificielle animale ma, i bɛ se ka taa yen. Minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire, olu fana bɛ se ka taa yen. Min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale, o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agrisip la Bamakɔ. Tɔgɔ sɛbɛnw, olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la. Maa minnu mana yen sugandi, i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ, sabula min ye baganmara, jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen. Tɔgɔ sɛbɛn siraw sa, olu ni tɔgɔ sɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la, i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47, 74 98 74 47. Min ye Agrisip Bamako ye, a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba, Stade Malien ale ka ntolaci kɛrɛ kɛrɛfɛ. N'aw taara yen don o don, k'aw bisimila ka ɲɛ. Gilles Jean B Kone, vétérinaire don, wa min ye kalanso in ye, a tigi ye ale yɛrɛ ye. A y'aw boli joona, sabula min ye kalanyɔrɔ in ye, a kalansow a hakɛw dɔnnen don, yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona, u ka kɛ an ma. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kurantigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafia, référence don. An filɛbaw ni an lamɛnbaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye tarata ye, avril kalo tile 21, san 2026, selifurancɛ kalo, an b'ale tile 4 na bi, n'o ye seliba ye. Bi sɔgɔmada in na, an bɛ taa garde camp kɔnɔna na, kalanden minnu ka kalan banna Tubanisokaw fɛ yen, 1112, olu ka jɔnjɔnw dira u ma Bamakɔ kɔnɔna na. Falaye, anw ɲɛna ko garabali don kunun ni kunnasini ko u bɛ ka maaw wuli ka bɔ Bamakɔ sirabaw fana kan dɛ. Aa, a kɔni ko sirabaw bɛ sirabaw la bi, a wulilen n'olu tigilamaw nɔfɛ dɛ, ko duguba tɛ se ka kɛ ba y'a kɛ yɔrɔ ye. O baara bɛ sen na. Ɔ, maa caman bɛ yen kɔni, olu ko ko olu t'a dɔn u b'a kɛ cogo min, ko kɔni tɛ taa gɛlɛya kɔ. Nka duguba n'a faamu, n'u sera ka hali bolimafɛn dɔw bɛ yen ka se ka boli sira dɔw wɛrɛ d'olu fana ma, a bɛ fisaya kosɛbɛ duguba kɔnɔna na, walima yɔrɔ dɔw bɛ yen, fɛɛrɛ ka sigi olu la. Ayiwa Falaye, Burɛmukaw, u ko ko ntɔn b'u fɛ yen dɛ, ntɔn min bɛ rido ɲimi, a ma forow to, a ma kungow to, kunkɔrɔdonnaw ni birifiniw ni matelas, a bɛ k'olu bɛɛ ɲimi k'o ban da ye. U ko ko komi u bɛ ka taa u m'u ye fɔlɔ, nka u ye kangarida kɔni kɛ k'a fɔ ɲɛmaaw ye nin tɛ dɔn gansan ye dɛ. Dɔn ɛ bɔn, komi nin waati in fana na sɛnɛfɛnw caman tɛ yen, u ɲɛsinnen don nakɔ kɔnɔnaw ma. A kɔni kɛlen ka Burɛmukaw olu dabaliba bankas. Maa minnu tun y'u sigiyɔrɔ bila, n'olu dɔw tun bɛ Bamakɔ yan Falaye, olu caman seginna ka taa so. Dugu minnu don, an na tila k'an da don o la. Maɲinankaw ko taji ye fɛn bɛɛ lajɛlen sɔngɔ gɛlɛya, taji sɔrɔbaliya a kɛlen don degun y'olu ma bi. Asa Bajalo ka kɔkɔrɔmadoli kɛ, ka kiimɛli kɛ ka kɛɲɛ ni baara minnu kɛra kɛnɛyako ta nasira fɛ, ani ka minɛnw di a n'a jɛɲɔgɔnw, olu baaraw fana sigira sen kan. Kɔkan kibaruyaw la, a la belebele ye min ye sɔgɔmada in na Falaye, min ye farafinna ka kɛnɛya tɔnba, n'o ye Burundikaw ka jamanakuntigi ye, général Evariste Ndayishimiye, ale tun bɛ Burukinakaw fɛ yen. AES ɲɛmaa, n'o o ye capitaine Ibrahim ye, o y'a bisimila. Kuma min kɛra o la, an n'o da aw tulo kan. Maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ tɔnjɛkulu kɔnɔ n'a fɔ ma CSDM, u ka ɲɛmaa, n'o ye Bayidi Darame ye, ale bɛ munumunu salo la Gabɔnkaw fɛ yen. Kɔkan kibaruyaw ale ni farikolo ɲɛnajɛ, bi bi na ye Muazu ka don golokansigi ye Falaye. Muazu Baba Sise, Fédération malienne football ɲɛmaa kura, kala taara maa min ye alamisa tɛmɛnen ye k'a bɛ baara ta kɛ bi. Jamutene, ale ye nɛrɛ ta han. Yɔrɔ balontan na, n'i ye nɛrɛ ta, o ye kangaridakan ye, nka nɛgɛsoboli la, n'i ye nɛrɛ ta, o kɔrɔ k'i ye gale ye. Olu la, n'u ka binkɛnɛ don a la, n'u ye binkɛnɛ don a la, o tun bɛ kɛ a jimima yɔrɔ n'a dumunikɛma yɔrɔ ye. Anw tun bɛ don o la. Ɔhɔ, nin y'an don k'a ye sɔgɔmada in na. Foli ni tanuni k'a ta k'a ɲɛsin an lamɛnbaa kɛrɛnkɛrɛnnenw ma Falaye, maa minnu tɛ sɛgɛn, u tɛ ɲinɛ, u tɛ bɔ jani kan fiyewu. Min ye Nun Dunbiya ye Montréalkaw fɛ yen, n'u ka tɔn maaw bɛɛ lajɛlen, maliden minnu bɛ Canada, olu ka tɔn, k'u fo. Grand frère, n'o ye Sori Sako ye, an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Falaye, k'an y'an ka dulokininw ye han. An b'a fo k'a Sakɔ. Min ye Sedu Sakɔ ye, monsieur le maire Jalafara, k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn. Siriman Bacili, sigida naaninan maire kɔrɔ, k'a fana fo. Le jeune Thierno Oumar Asi Jalo, monsieur le ministre, k'an b'a fo. Bayiba, mairie du district kɔnɔ, ani Sori Kɛmɛso, ka taa se Adama min bɛ nin waati la domaine kɔnɔ, n'o o ye Gasama ye, an b'a Amadu Gasama, an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. An tɛ ɲinɛ, an tɛ sɛgɛn. Fulamuso min bɛ yen n'a ka fula nɔnɔ, filen nɔnɔ tɛ ban fiyewu, o ye Jaba Sidibe, an b'a fɔ Bamakɔ kɔnɔna na, Bolekaw fɛ yen, a bɛ Salakaw ka sigi la Falaye. Bi sɔgɔma in na, an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ taa Fort de Médine gardien ale fɛ yen, Gidi. I b'a dɔn k'a fɔ Sisoko, an terikɛ dɔ tun bɛ yen, Ala y'ale ka kalifa minɛ a la, nka Gidi kura y'an wele kunun k'a ka d'u ye an ka taa an ɲɛ da yɔrɔ kan Falaye. Ɔ, an ko n'Ala sɔnna a ma, an b'an labɛn o la. Bisa, an bɛ Awa Denbaya komini maa bɛɛ lajɛlen fo, min ye Logo Sabusirekaw, k'olu fana fo, ka taa se yeli ninnu ka dugu yɛrɛ tɔgɔ, siman bɛ bɔ yɔrɔ min. Ɔhɔ, ale ye yenka de ye. I b'a dɔn ko an ka Sisoko, Isaka Sisoko, ale fa de ye yen dugutigi ye. O n ko nous aussi on sont quelqu'un là-bas ye Falaye, on sont pas petit petit ici là-bas dɛ. Yan n'o kɔni maaw ɲɛ Giba ka kuma ni mɛsa ye ngorobinɛ ye, ale fana tɛ petit minɛ ye koyi. An ka dugu la, a fana ye kabalenkuntigiya kɛ ka tɛmɛ, o tɛ jɔyɔrɔ ncinin ye. Bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don. Bi, an da tɛna don a kuma na kosɛbɛ Falaye, nka bonyamasegin dɔ kɛra kunun, a diyara anw ye, a bɛnna an ma. Min ye an ka magistrat ba in ye, n'o ye Fatɔgɔma Tera ye, kiiri sannayɛlɛ kiirisoba ni o so bɛɛ la belebeleba ni kiiri bɛ tigɛ min kɔnɔ, cour suprême na, o tɔgɔ tara ka da ale la Falaye. Falaye mɛnna magistrat ye la. Aa, n famana ka Fatɔgɔma ɲɔgɔn na ye, nka n'Ala sɔnna a ma, an n'a sɛbɛnw ɲini a baabu k'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna. A kɔni diyara anw ye, sabula magistrat mun don, aa, jɔn ko Ala, a ye min kɔni taara ka minnu to yen, n'u sɔrɔ a sennɔ dayɔrɔ la Falaye, an ka sariyaso bɛ taa ɲɛ n'Ala sɔnna a ma. Kiiritigɛlaw, k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na. Ale jɔyɔrɔ de man nɔgɔn Falaye. Kiiritigɛ, i y'a kɛ cogo cogo, bɛɛ ti wasa. Ɔ, Ala yɛrɛ bɛɛ t'ale fɛ, kuma tɛ maaninfin ma. Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Nin y'an don k'a ye. Walayi, bɛnkɛ ti yan nka a to a bi yan. I b'a dɔn k'a fɔ ko maaw bɛ kuma lagosibaw la sisan, u ka sabali. Ko forontomugu bɔrɔ mana kɔrɔ cogo cogo, ko tisola bɛ sɔrɔ a la. Ko ko ma ko ye ko bɔrɛ ma si ji la ye. Ɛɛ, hali n'a sira ji la, a kasa tɛ bɔ a la, a tɔgɔ tɛ bɔ a la. O sɔgɔmada in na, k'an k'an kɔlɔsi kundi la, kun min n'an b'a di don o don, min ye cɛlakaw ye ka kɛɲɛ ni bamanan laada ye. Kun tɛ di kun fɛ, kun tɛ di don bɛɛ, wa kun tɛ kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye fala ye. Bɛnkɛ ko maa min n'i kɛra baliku ye, i denw ɲɛnatigɛra, u ye 15 sɔrɔ ka taa se 12 ma, fala ye, i jija ntɛnɛn don, cɛmannin fara i yɛrɛ baliku kan, ka n'i kun di ntɛnɛn. N'i y'i kun di ntɛnɛn, fala ye, a bɛ gɛlɛya min se kamalenkɔrɔ ma, i b'o dɔn wa? I bolo wari de bɛ ban, wa i ka mɔgɔkɔrɔbaw ti kɔrɔ k'i bolo dɛ. O mana bɔ yen, maa maa bɛ yen ko bi bi in na e b'a fɛ i ka maakɔrɔ ka si sɔrɔ i bolo, ka n'i kun di ntɛnɛn, sabula a b'a to olu tɛ se ka i tɛ se ka i n'olu tɛ min ɲɔgɔn fɛ, fala ye. O mana tɛmɛ ka bɔ yen, min ye jumadonya ye fana, maaw k'u kɔlɔsi jumadonya kundi la dɛ. Ale fana kundi a man nɔgɔn dɛ, nka don min bɛ yen n'o ka fisa kundi la kosɛbɛ, o ye alamisa ani bi tarata don in, fala ye. Maa maa bɛ yen k'e dumina alamisa kundi kan, i ye cɛgana ye, i nana ne fɛ yen, n y'a datula k'a datula ka n ka kɔrɔtɛw bɛɛ fili k'a dɛsɛ ta ye, i taara maa ninnu fana fɛ, i ye dongolo ka muntaw mɔ, a ma sɔn, alamisa kundi k'i ta la ye, fala, i ka alamisa furu bɛ siri. Cɛkɔrɔba ko ko gɛlɛya o gɛlɛya b'i kan, siri o siri b'i la, i kun di alamisa, fala, a bɛ taa n'a bɛɛ lajɛlen ye. Wa a ko fana ko si bɛɛ tɛ di kuma bɛɛ fana han. A kɛra bonbonsi ye o, a kɛra nunkɔrɔ si ye o, a kɛra kamankɔrɔ si ye o, ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la. N'i b'a fɛ i ka maaninfinya ka ɲɛ, i ni maaw ka bɛn sigi la fana, fala ye, k'i k'i ka alamisa kundi k'o caya, min ye k'o bɛ basigi i bolo. Min ye don min bɛ yen n'o o ye tarata ye, bidonya ye, fala ye, n'i ye bidonya kundi k'i taala ye, sigida maaw bɛɛ lajɛlen b'i to a fɔ, i ni maaw bɛ bɛn, a bɛ ɲɔgɔn faamu. Nka a y'a yira sa k'a fɔ bɛn ni kelenya kɔtigɛbali, ni maa min b'a fɛ k'o sɔrɔ kuma bɛɛ, ka min ye kundi min bɛ yen n'o o ka ɲi kosɛbɛ, ayiwa, o ye sibiridon kundi ye, fala ye. Nka sibiri kundi, e ko e tɛna na kɛ maaw ka juru tɛ ban i la de. Aa, n'i kɔni y'i kun di sibiri, k'i i bɛ sa k'a sɔrɔ maa ka juru t'i la. Maa min b'a kun di sibiri, o tigi o bɛ taa lahara k'a sɔrɔ maa ka juru t'a la. Nka n m'a fɔ kalo 2 sibiri dɛ, kalo 3 sibiri dɛ, i k'a k'i taala de ye. Aha, sibiri o sibiri ne b'i kun di, fala. U sera anw fana ma, kari kundilaw ko an dala k'a barikalen don, ka kan an k'an jugu ka ca. Anw kɔni ye kundila ye karidon, fala ye. Cɛkɔrɔba ko ko min b'o ɲɛ, i ka se kumakan na ani ka walew ka taa ɲɔgɔn fɛ. Maaninfin jugu tɛ ban i la, nka i kana to i jugu bɛɛ lajɛlen k'i fɛɛrɛ dɔn. A ko ko nin ye bamanan tabiya ye. Ale bɛ min fɔ kamalenkɔrɔ, baliku, maa o maa, ntɛnɛnkundi, an k'an kɔlɔsi o de la kosɛbɛ, ale de kɔlɔlɔ ka bon. Nin ye sɔgɔmada in na bɛnkɛ ka bilasirali ye, an ye min di maaw ma fufalaki, fala ye, kado don. N'an bɔra o la, an bɛna dankelenw kan bi, fala ye. Min ye maa minnu bɛ yen n'u tɛ da, u tɛ suna, u tɛ ɲina, u tɛ jungɔ ala ta kɔfɛ, fala ye, u kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ, k'u soli di, k'u sogo di, k'u ni di, k'u ka denbaya di, ko an tɔw ka se ka lafiya. An k'u ma ko Mali wolomasiri tabaw, fala ye, taabolo caman b'a de o b'a kɔnɔ. N'a ka di i ye a fɔ polisilakaw, n'a ka di i ye a fɔ zofɔrɛ maaw, n'o m'i diya dɔɔni fara a kan, fala ye, sapeur pompier, olu bɛɛ lajɛlen ye wolomasiri tabaa ye bi, garde nationale, gendarmerie, police nationale, béret rouge, béret vert, armée de l'air, armée de terre, jitaw, minɛntaw, nin bɛɛ lajɛlen, fala ye, ka wuli ka jɔ kɛ. Kibaruya sanuman dili général de corps d'armée Modibo Kɔnɛ, fala ye, an sera nin yɔrɔ in na, an ye nin yɔrɔ in sɔrɔ, an sera ka nin ko in kɛ. Modibo Kɔnɛ n'a ka cɛdenw de b'o baara la su ani tile. Olu de b'a fɔ a bɛ tan, a bɛ tan, a y'a kɛ tan. Transmission, o fana ye jɛkulu ye, fala ye, olu fana bɛ kibaruyaw ta. Nka min ye ngangarangakiw ye, Belebele belebele belebelew, an ka Modibo Kone fo sɔgɔmada in na. Bɛɛ lajɛlen n'i ka baara don jamana kɔnɔ. Falaye, nin waati in na, a ye taabolo ni tabiya ni ladamu bila a ka maaw ka bolo kan. An ka dugawu kɛ halisa, Ala k'a taa ɲɛ, sabula an k'an kisi, an ka tanga. N bɛɛ lajɛlen bɔra ka mun tɔgɔ fɔ, olu ka bɛn, o de bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ. Kabini septembre kalo, Falaye, bɛɛ lajɛlen bɔra kalama, k'a daminɛ octobre yɛrɛ la ka na se septembre ma, maaw y'a ye k'a fɔ da kun kɛlen don anw ye, suna t'an ye. An ka jamana fan fɛ, an ka sirabaw bɛɛ lajɛlen minɛna an na. Min ye banbaanciwale ni kɛbaaw ye, taji tɛ taji ye, maa tɛ maa ye, dugutaala tɛ dugutaala ye, ka maaw jigin, ka kariw jɔ, ka dugubaw lamini, ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ferekete gɛlɛya an bolo, hali an tɛ se ka ninakili. Falaye, wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa, ni o ye général d'armée Asimi ye, a y'a fɔ Sajo Kamara ye a ka cɛdenw fara ɲɔgɔn kan. Falaye, fɛɛrɛ ni mɔnɛ mun b'an bolo, tiɲɛ don, an bɛ AES ko girin na, nka an ka hakili to an yɛrɛ la. O la sa, don dɔ sufɛla la, Falaye, n'o o bɛnna octobre kalo tile 21 ma, lajɛ belebele, an belebele dabaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen. An ko cogo di? Maa jumɛn bɛ se ka bila ka taa Sikaso mara la, o ka taa yen ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ? Falaye, jɔn bɛ se ka taa Segu mara ni Moti mara la? Jɔn bɛ se ka bila Kita sira kan ani Kayi siraw kan? Falaye, o baara de sigira sen kan. A waati, aw tun b'a fɔ ko opération, aw y'u tɔgɔw fɔ, nka yɔrɔ caman na, cɛ duman cɛ dumanw, olu de tun bɛ baara la yen. A waati, maaw ka kumaw cayara, don o don kuma dɔ bɛ fɔ, nka bi a tɔnɔ de binnen filɛ nin ye. Falaye, a kana k'i ɲɛna ko kɛlɛdagatigi minnu taara k'u nana dɛ, a bɛɛ lajɛlen b'a nɔ na hali bi. U bɛ ka mun kɛ? Basigi ni lafiya ani dugudenw lasigili. Falaye, maa caman bɛ kuma caman fɔ wolomasiri tabaw ka ko la, maa caman bɛ kuma caman fɔ lakanabaliya ko la, u t'a ɲɛdɔn. Falaye, a bɛ komi ni maa kana kɛlɛ ka tila ka ja. N'a ma kɛlɛ, o ja de ye ja dan ye, nka n'a kɛlɛla ka ja, sigana bɛ don ko caman na. Wa ni banbaanciwale ni wale kɛbaa donna, Falaye, marafa dɔrɔn t'a ɲɛnabɔ tugun dɛ. Kiiriko kow bɛna don a la, dɔgɔtɔrɔso kow bɛna don a la, dugudenw fɔnkɔɲɔgɔnkɔw bɛ don a la. A bɛ kɛ ɲɛna ko basigi tɛ ka kɛ, k'a tɛ ka sɔrɔ. E b'a miiri ko marafatigi dɔrɔn nɔ don, e t'a ɲɛdɔn. O de la i b'a mɛn maa caman da ko nin kɛra tan, nin kɛra tan. Falaye, u k'a ɲini k'a ɲɛdɔn. Baara min don, a ma nɔgɔn dɛ. Bi armée, ale ye anw ka jamana ani maa maa bɛ dancɛ bɔ. Falaye, a ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi, sabula kabini an ka drone dasira Algérie fɛ, Falaye, an ye yen kɛ zone numéro 1 frontière à surveiller ye. Minɛn min bɛ bi, a darawuli ka bon kosɛbɛ. O la, cɛdenw, waati min na olu bɛ kɛlɛ la an fanfɛ bolo fɛ yan, Algérie n'an dancɛ, Mauritanie n'an dancɛ, Burkina n'an dancɛ, min ye Côte d'Ivoire ye, Sénégali, nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, taa ni ka segin ni munumunu salo tun bɛ don o don, donta ni bɔta, k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ. Nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la, Mauritanie ani Algérie, sɔnni sigira yen kan kosɛbɛ. Falaye, i b'a dɔn k'a fɔ ko Diomaye Faye kɛlen ka fanga ta, a nana Mali la yan, a y'an sɔrɔ Kuluba. A y'a fɔ Asimi ye k'o k'a lajɛ dɛ, ko ka bɔ AES la ka segin CEDEAO la. Asimi ko a ma: Diomaye, fɛn min b'an kun kan, i b'o dɔn fɔlɔ wa? N'i y'a mɛn an bɛ don CEDEAO la, an bɛ don na an k'an ka lakana sabati. Fara an kan, an ka jɛ, an ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan, Mali ni Senegali ni ɲɔgɔn cɛ, basigi ni lafiya bɛ na cogo min na. Falaye, Diomaye ma kuma in faamu, nka n hakili la, maa minnu ye Mali télévision lajɛ kununko sɔrɔ, bɛɛ ye Diomaye Faye kulekan mɛn. Falaye, lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen daminɛna Laginɛ, Senegali kunu, ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan, banbaanciwale ni wale kɛbaa bɛ se ka kunbɛn cogo min na, ko sabula Senegali lamininen don bi. Falaye, k'a sababu kɛ mun ye? Ni ninnu donn'olu fɛ yen, u ka sɔrɔ bɛna jɔ. Jɔpu bɛ kɛnɛ kan yen, ale kan ka laseli kɛ cɛncɛnfu ka jamanaw tɔgɔ la, ka se ka Mali fɛɛrɛ minnu b'an bolo k'o dankɛnɛmaya. Nka nin ko ye, Falaye, yaasa k'a jira bi k'a fɔ ko armée ka baara ye nɔbɔ dugukolo kɔnɔna na bi. Falaye, dugu minnu bɛ u tɔgɔ lamɛn, e b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan: Gogi, Guwɛnɛ, Modibobugu, Boli, Bululi, Ladibi, Sege, Bana, Madina, Lemune, Katar. O yɛrɛ ni Gogi tanya kilomɛtiri 150 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ, Mali ni Moritani dancɛ la. Falaye, nin bɛɛ lajɛlen minɛna. O de kama Moritani jamanakuntigi y'i senfa joona ka taa Faransikaw fɛ yen: aw y'anw bila baara min na, a bɛ ka na kɛ kɔlɔlɔ y'an bolo, sabula bi olu ka dugudenw kalikan ye min ye, Mali bɛ ka baara min kɛ, o de ɲɔgɔnna tɛ yen. Ni su bɛ yen bi, ni dugu bɛ yen bi, Ni jamana bɛ yen bi min kɛlen don ka danfansiw ni banbaanciwale kɛbaaw kɔkɔrɔma don kosɛbɛ ka tɛmɛ Moritani kan, Falaye, i bɛ Alizeri k'a filanan ye. O de la armée bɛ baara min na bi, dugukolo olu laminɛli don. Armée bɛ baara min na bi, an kun ye an sigiyɔrɔ kɔrɔ minnu bila ka taa segin olu bɛɛ lajɛlen kan, Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen lakana bɛ se ka na cogo min, o jaabiw de bɛ ka bɔ don o don. O la sa, Falaye, kɛlɛ min daminɛ kabi septembre kalo fo ka na se bi ma, banbaanciwale kɛbaaw b'a dɔn, u ka ɲɛmaa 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 min dara a ko senfɛ, u b'a kalama. A kɛlɛw ma nɔgɔya dɛ, an yɛrɛ taw taara la dɛ, nka olu kɔni ka ɲɛmaabaw minnu ye kɛlɛdagatigiw ye, minnu bɛ kow ɲɛnabɔ, Falaye, ka taa se fo ɲɛmaga wolonfilanan ma, a caman tora ko in senfɛ kɛlɛ na Mali kɔnɔna na. U taar'u yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔw la, u tɛ yɔrɔ min dugukolow maîtriser. Ɛ, maa min bɛ cɛncɛn fuga dɔn, e nan'o bila Mali ni Muritani ni ɲɔgɔn cɛ, o bila Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ, i m'a d'a fafɛnw ma wa? K'u lana fo min ye Kita fanfɛla ninnu na bi, o de jaabi filɛ nin ye. Yɔrɔ caman bɛ yen, maaw y'u sigiyɔrɔw bila. Yɔrɔ caman bɛ yen, dugu minnu bɛ ka an wele su ni tile, n y'a f'i ɲɛna, n ye yɛlɛmani ta fɔ, falen bɛ ka don dɔɔni dɔɔni. Nka Falaye, o bɛɛ n'a ta, a bɛɛ ma ban. Jafara bɛ yen, maaw bɛ wele la yen ko armée ka na Falaye. Nara sira, maaw bɛ wele la yen. Murakaw ko ka taa camp de sigi yaasa olu bɛ se ka lafiya, Falaye. K'a daminɛ Tɛnɛnkun na, k'a daminɛ Sunpila, ka bɔ min ye Nanpala ninnu na bi, Falaye, maaw caman bɛ fɛ armée ka taa yen, a bɛ ka min kɛ fan tɔw la, olu ka se ka lafiya. Nka min fɔra an ye, baara in bɛ sen na, kɛlɛkɛcɛw bɛ ka taa, labɛnw bɛ ka sabati, minɛnw bɛ ka na. O ye kanw ye, olu fana bɛ ka jɔ, Falaye. Kanjɔ in kun ye mun ye? U kun ye anw ka jamana de kɛ ko an k'an sen bɔ kow bɛɛ lajɛlen na, an k'an sen fila d'an bolo kan, an bɛ kunbɛli kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, k'an k'o to yen. E bɛ se k'a faamu ko sanw tɛmɛna yan, Moritani tun bɛ taa fo Tombouctou ka taa mɔgɔw nɔfɛ. Nka bi, Moritani yɛrɛ tɛ se ka bɔ a la ka da fɛ, sabula armée yɛrɛ sigilen don k'olu kɔnɔ ni maaw bɔra. Falaye, bɛ se k'a faamu cogo di? Musa Mara ka taali kɔfɛ Kidal, Moritani président de taara ka taa bɛnkan signé ni banbaanciwale kɛbaaw ye yaasa anw ka se ka bɛn kɛ, an ka sɔrɔ ka taa Alizerikaw fɛ yen. O de la n b'a fɔ Musa Mara kanubaw n'a lafasabaw ye, ɲɛ b'u la tile 2 in na, u bɛ ka to ka ja dɔw bɔ k'u bɛ Kidali ko in ta k'a mamu. U kana Musa Mara kungo wɛrɛ s'a ma, a bɛ min na, u k'a to ka ban. Sabula bi, i ɲumankɛtɔ, i bɛ juguman ta ka se maa ma k'a sɔrɔ i m'a dɔn. Olu b'a la k'u bɛ ka Musa Mara senkɔrɔma don don, nka u bɛ ka baara min kɛ nin ye, nin tɛ senkɔrɔma dondoli baara ye, sabula maaw de fana ka faw tora a la, maaw baw de tora a la, maaw dara k'u ni k'u ni kɛnɛ karaba ka bɔ a la pewu. Bi na aw y'o ta k'o kɛ sanyɛlɛ kuma ye, k'o kɛ ɲagaribɔ kuma ye, k'o kɛ politiki kuma ye, a b'a ko gɛlɛya. An k'a to an ka bɛn yaasa nin ko ninnu dɔw, an kana ji la olu sɛnɛ ka tuguni. Lafiya ni basigi bɛ na. Armée bɛ baara min na, an ka senkɔrɔma dondoli ta ka ɲɛsin o ma, don nataw bɛ nɔgɔya cogo min. Fala, an m'a fɔ ko fan bɛɛ ka ɲi dɛ, Mali ka bon, nka an bɛ min kalama bi, n'an k'an b'a kiimɛ fan caman fɛ bi, alihamudulilayi bɛ ka fɔ, foro siraw bɛ ka sɔrɔ, dugu siraw bɛ ka sɔrɔ, taa ni ka seginw bɛ ka se ka kɛ, min ye maaninfinw n'u bolominɛnw bɛ ka lakana dɔɔni dɔɔni, duguw fana bɛ ka sɔrɔ o cogoya la, kalanso bɛ ka dayɛlɛ. O la n ye dɔ ka sɛbɛn dɔ ye ko ekɔliso da nin hakɛ datugulen, mun bɛ ka dayɛlɛ, i b'o fana fara a kan kɛ, i b'o bɔ i ka jate la kɛ. N'e bɛ se k'a fɔ ko min datugulen don, e tɛ Mali kɔnɔ. Ekɔliso min datugulen, e b'o da dɔn, e tɛ Mali kɔnɔ. Minnu bɛ ka dayɛlɛ fana, i b'olu fana fara a kan, parce que ekɔliso bɛ ka dayɛlɛ fana, anw fana b'o kalama, o jatew fana b'an fana bolo. Donc sɔgɔmada in na, nin ye foli de ye, Falaye, senkɔrɔma dondoli ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma, ko halisa k'u ni cɛsiri. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ Maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni Sama Mɔnɛ ye. Aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, kiliyanw. Bi sɔgɔmada in na, an bɛ taa garde camp kɔnɔna na. Min ye garde nationale ye, kununko ntɛnɛn, olu ye kalan kɛ maa minnu kunna sa, n'o o ye certificat d'aptitude technique fɔlɔ ani filanan ye, o jaabiw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ ni maaw ye, maa minnu kan ka na bololabaaraw kɛ ani maa minnu kan ka se ka labilasiraliw kɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, wolomasiri tabaw ka gun kan, a ko tun bɛ min ye garde nationale ale ɲɛmaa dankan bolo, n'o ye colonel major Mori Sanɔgɔ ye. Kɛnɛ kan yen, wolomasiri taba ɲɛmaa caman fana tun bɛ yen. Maa minnu bɛ yen, n'olu tun ka sɛbɛn tun kan ka d'olu ma, olu fana somaw, diinɛtigiw ni laadatigiw, ale ni marabolotigiw, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. Maa 1112, o de bɔra. Musolaka, olu ye 198 ye a la. Kalan in, ale ye tali kɛ i n'a fɔ tancogo la, garde nationale maaw ka maa dilen tun ye maa 809 ye. Min ye protection civile, n'an b'a fɔ ma sapeur pompier, olu ye maa 278 di. Min ye armée de terre ye, ale ye maa 8 di. Armée de l'air ye maa 11 di. Maa 6, o bɔra sɔrɔdasiw ka minɛnkow, tajiko ani bolimafɛnkow yɔrɔ ka na don kalan in na. Kalo 6 kɔnɔna na sa, u ka kalan bɛɛ lajɛlen kɛra Tubanisokaw fɛ yen. Min ye kalan ye sa, a ye tali kɛ wolomasiri tabaw yɛrɛ ka baara kɛcogo la, n'o ye sɔrɔdasiya yɛrɛ kɛnɛkɛnɛnin ye. Ka b'o la fana, min ye laseliw kɛr'u ye fana, min ye ekɔliden ninnu ye sa, kaporo ni sergent, a camanba ye o ye. Kalansen kuraw ka lamini baara kɛ, o fana kɛr'u kunna. Min ye lajoli fana, o fana kɛr'u kunna, ka taa fara marifa ale tacogo kan, marifa baara cogo ani marifa yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ cogo min na. Bololabaaraw, olu fana bɛɛ lajɛlen tun bɛ kalansen in ko senfɛ. Ekɔliden minnu filɛ nin ye, a yirala sa, u bɛ se ka maa dɛmɛ ni sirabakan kasara y'i sɔrɔ, tasuma mana jenini kɛ yɔrɔ la, u bɛ se ka o fana kunbɛli baaraw kɛ, masɔnya baaraw, u bɛ se k'o kɛ. Min ye plomberie, u bɛ se k'o kɛ, menuisier métallique ale ni menuisier min bɛ yiri baara kɛ ani nɛgɛ baara kɛ, ka taa fara kuranko kan. Wa min ye mugu ci yɛrɛ fana ye, ka se ka mugu ci fana, u b'o fana kɛ. Lieutenant colonel Sayidu Pujugu, ale min ye kalanso in ɲɛmaa ye, a ko ko ninnu kɔni ye kalan kɛ. Kalan min senfɛ, fala ye, a ma jaja bɛɛ la, sabula min ye kalanden dɔw ye, ekɔliden 2, olu fatura kalan in senfɛ. A ye taasibila kɛ olu ye. Min ye baara in ye, o b'a yira k'a fɔ ko a ma nɔgɔn, fɛn min don, a kolo ka girin. Min ye sɔrɔdasiw ka gun kanu baara yɛrɛ di bɛ a la, min ye minɔgɔlaminɛ ni kɔngɔlaminɛ ni sunɔgɔlaminɛ, o bɛɛ lajɛlen bɛ a la. O la sa, a kɛlen ka taasibila kɛ, a ko minnu bɔlen filɛ nin ye, u k'u cɛsiri, k'u jija koyi, sabula min filɛ nin ye, baara de bɛna bila u ɲɛ sisan. Pujugu tilalen kuma na, colonel Mori Sanɔgɔ, colonel major, n'ale ye gardiw ka ɲɛmaa dankan ye, a ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, k'a ɲini kalanden ninnu fɛ sa, u bɔlen min filɛ nin ye, u k'a bila u kunna sa ko ɲɛmaaya jɔyɔrɔ de bɛna d'u ma. U ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ sa, u ye kalan min kɛ, a ka se ka kɛ u nafalan ye don nataw kɔnɔna na. Baara kuncɛra ni défilé mankanni ye. Jamana kɔnɔ kibaruyaw la, Mahinakaw ko taji sɔngɔ gɛlɛyali, a ye balo sɔngɔ gɛlɛya olu fɛ yen. Wa min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ, o ye balo dɔw ye, olu tɛ ka ye. Tulubidɔn, ale tun bɛ waati tɛmɛnen in na Min ye 3900 la, bi o taara yɛrɛ sɔrɔ 4200 la. Boisson, o fana sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ. Min ye nin waati na siman, ale kɔni tɔni kelen, o kɛra 20,000, k'a sɔrɔ min ye 19,000 kun don waati tɛmɛnenw na. Jagokɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye mɔbiliw tali ye ka bɔ dugula ka na dugula, o sɔngɔ gɛlɛyara. Taji, o tɛ ka ye ɲɛ na fiyewu. Wa min ye feerelikɛlaw ye, olu bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don. Min ye station-tigiw ye, olu bɛɛ lajɛlen ka station lankolon don. Nin y'a kalo 3 ye Maɲinakaw fɛ yen. U kɔni sigilen don sa, min ye taji, o bɛ se ka d'u ma cogo min na. Bankas maa minnu tun y'u sigiyɔrɔ bila ka na Bamakɔ, olu caman seginna ka taa kari tɛmɛnen. U kunbɛra ɲɛmaaw fɛ. Min ye nin maa ninnu ye sa, olu kɔni kun caman bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan. Dugu min don sa, o ye Kulungo ye, Bayi, Wankoro ani Sokura maaw kunbɛra perefe yɛrɛ fɛ. Perefe ko sisan ninnu seginnen ka na, o ti gɛlɛya ye. U ka sow bɛ yen, u ka dugu bɛ yen, u ka yɔrɔw bɛ yen, nka baloko ɲɛmaaw k'o lajɛ ani dɛmɛbaajɛkulu, yaasa u ka segili bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min, ani bololaminɛ baaraw. Nin waati in na, fala, n y'a f'i ɲɛna cogo min, Bamakɔ kɔnɔna na, sigida caman na ale ni bɔlɔn caman fɛ bi, min ye feerelikɛla minnu bɛ yaala yaala, a yirala sa k'a fɔ ko olu kɔni ka yɔrɔ bila pewu. Munumunu saalo in y'a daminɛ sa kabini kari sufɛ. Ɲɛfɔli kɛra maa caman ye k'a f'u ɲɛna k'u sigilen don yɔrɔ min na, k'o yɔrɔw bila. Siraba siraba baden minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na bi, maa minnu bɛ yen n'olu ye yaala yaala feerelikɛlaw ye, ani maa minnu kɛlen don ka taga feerelikɛlaw dilan u yɛrɛ ye, kiosque ni fɛnw bɛ maa minnu bolo kɛnɛw kan, kɛnɛ minnu bɛ yen bi n'olu tɛ se ka to yen tuguni, a yirala sa k'olu ka wuli ka bɔ yen. Dɔw yɛrɛ bɛ yen, olu ko ko APEJ de y'olu sigi, nka a yirala k'u bɛ yɔrɔ min na, k'o tɛ sigiyɔrɔ ye, k'u ka wuli. Feerelikɛla dɔw y'a yira sa k'a fɔ olu kɔni bɛ nana ka n'u dayirimɛ de ɲini. Ni nin fana karila ka b'olu bolo, olu bɛ baara kɛ cogo di? Maa minnu bɛ baara in na, u y'a yira sa k'a fɔ maa minnu y'u sigi ye, o de ye gɛlɛya ye. Darisalamu n'a lamini, maa minnu bɛ o yɔrɔ fana na, n'olu feerelikɛlaw ye, ni gwaw b'u bolo, ko k'olu ka gwaw wuli ka bɔ yen. Sɔrɔdasiw ale ni finitigilakaw bɛ ka nin baara min kɛ, maa caman y'a yira k'a ka ɲi, ko sabula min ye dugu ye, fan bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ mɛrimɛri yɔrɔ ye, bɛɛ bɛ ka kɛ feerelikɛyɔrɔ ye. Ni kunbɛli ma kɛ, don dɔ la tɛmɛsira yɛrɛ tɛna sɔrɔ, sabula gudɔrɔn minɛnen don yɔrɔ caman na bi Bamakɔ kɔnɔna na. Tiɲɛ don, maaw ka baaradaw don, maaw ka sɔrɔkɛyɔrɔw don, nka maaw k'a bila u kunna fana ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fana tɛ se ka kɛ sigiyɔrɔ ye duguba ale kɔnɔna na nin waati ninnu na. U y'a yira sa k'a fɔ laseliw kɔni bɛ ka kɛ min ye, maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na ko ninnu bɛɛ lajɛlen na. Kɛnɛyako ta nasira fɛ, fala ye, yaasa ka se ka kɛnɛya baaraw sinsin kosɛbɛ, kɛnɛya kiimɛli baaraw, k'olu fana kɔmasegiw kɛ, Asa Bajalo ale ye tɛgɛnɔbila kɛ sa. Maa minnu sera ka u jɔyɔrɔ fi kosɛbɛ kɛnɛyasow kɔnɔna na baarako ta nasira fɛ ale ni jaabi ɲuman sɔrɔli fɛ, a y'a yira sa ko olu kɔni u ka sɛbɛn lakodɔnni sɛbɛnw ka se k'olu d'u ma. Kɔmasegiw kɛlen ni kiimɛliw kɛlen kɔfɛ sa, u ye donbolo fana kɛ maaw ye, fala ye, min b'a to baara tɔ minnu kura minnu bɛna daminɛ san in kɔnɔna na, olu bɛ se ka ɲɛ cogo min. O la sa, mɔbiliw, anbilansiw, motow ale ni dɔgɔtɔrɔminɛnw caman, o taara ka d'u ma. Moto ye 121 ye, min ye mɔbili ye, o ye 27 ye. Dɔgɔtɔrɔminɛnw, pipɔgɔden musaka ninnu bɛɛ lajɛlen, banki min bɛ farafinna ka yiriwali kunna, o ye dɔ di. Mali gouvernement ale y'i jɔ kɛmɛ kɛmɛ sara la ni 70 ye. Min ye alliance vaccin n'u b'a fɔ ko Gavi, olu fana ye dɔ di. U y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɛkun ye min ye, maaw ka se ka kɛnɛya yɔrɔw sɔrɔ, kɛnɛya tigilamɔgɔw fana ka se ka wuli ka jɔ kɛ, maaw bɛ se ka lafiya cogo min na. Asa Bajalo a ko k'u ka minɛn ninnu minɛ ka ɲɛ han. Awɔ, fala, o don dɛ. N'a fɔra i sugandira k'aw ye baara kɛ ka ɲɛ, minɛn min fana dira ma, aw fana minɛ ka ɲɛ, san wɛrɛ dɔwɛrɛw fana ka se ka dɔ sɔrɔ a ko kɔnɔna na. N'an bɔra, an bɛ taa Burɛmu. Burɛmukaw jatigɛlen don bi ko sabula nin ye a tile 2 ye, ntɔn firilen don olu ka dugu ka fala ye. U tɛ yiri to, u tɛ kɔ to, u tɛ ba to, u tɛ fenɛtiri to, u tɛ yiri to, u tɛ min ye daraw to, rideau u t'olu fana si to, papiye u b'a bɛɛ lajɛlen ɲimi ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye. Min ye sɛnɛ bolofara min bɛ Burɛmu kɔnɔna na, olu ye welewelema da ɲɛmaaw ma sa k'u ka na ka n'u dɛmɛ, sabula nin ye tile 2 tɛmɛli ye. Yalama u bɛna segin ka na wa u tɛna segin ka na? Fɛɛrɛ ka sɔrɔ u bɛ se ka kunbɛn cogo min na. Masinakaw fɛ yen, jamajɛ yɛrɛ jɛgɛmɔ min bɛ kɛ, Ala y'a to o sera ka kɛ ɲinan, fala ye, sibiri tɛmɛnen kɛnɛ ka sa Kɔkɛjenikaw fɛ yen. An nana ka na an ka jɔw fili k'an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ, fala ye, nka a ma k'an sago ye ten dɛ. Ɛɛ, n'a kɔni fɔra i ɲɛna ko jɛgɛ tonnen don Gawo kɔni, ɛɛ, o ye bannen o. Ɔn, Selenkekaw mana a bɛɛ mɔ, mun bɛ taa se olu ma yen? U ko k'a kɔni fisara ni fu ye, sabula laada la, ni laada ko sera, a bɛ timɛ. Kɔkɛjenikaw u y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ ɲɛmaaw fo, fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ ko basigi bɛ ka na, fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ, olu bɛ se ka ji labɛnni minnu fana kɛ ka bila, olu fana majɛw fana yera ko la. U b'o n'o labɛnw fana kɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'i tɛgɛ nɔ siɲɛ wɛrɛ taw la. Sifinw ka kalankolu kunna fasodenɲumanya kalan fala ye min bɛ ka fɔ n'a daminɛna Bamakɔ yan san ta, o fana daminɛna. Min ye denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ san 18 ka taa se san 35 ma, olu ni maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila n'u bɔra Burukinakaw fɛ yen, olu bɛna na dɔgɔkun kelen kalan kɛ fasodenɲumanya waleyaw la. Kalan bɛ taa tan bɛ munumunu fɛn 15 kan min bɛ tali kɛ fasodenɲumanya ni jamana kanu ni jamana ladonni na. U y'a jira sa ko min ye ko in senfɛ sa, u bɛna taa san yɔrɔ mafalenw lajɛ ale ni ka dugu kɔnɔnaw k'olu furan. Farikolo ɲɛnajɛw fana bɛ a ko in na. Sifinnakaw ka bolofara min bɛ Sakaw fɛ yen, olu de kɛlen don ka nin ko in sigi sen kan ka bɔ minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko kunna. U y'a jira sa kɔni ko nin ka ɲi kosɛbɛ, a b'a to denmisɛnw ti bɛ don ɲɔgɔn na. O waleya kelen fana de don Gawokaw fɛ yen, nka olu ta sinsinnen don min kan sa, ni gɛlɛya waleyaw olu bɛ se ka ban cogo min, o baara sa o sigira sen kan nin waati in na. Min ye Gunzerekaw olu fɛ yen, waleya in kɔni ye sa ko n tɛ n t'a la fala ye, n tɛ ma sɔn, n tɛ kɛ banbaanci walekɛbaa ye, n t'u kɔkɔrɔma don, n t'u dɛmɛ, n bɛ kɛ n faso fɛ yaasa faso ka se ka taa ɲɛ cogo min na, k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma yaasa anw sifinlakaw an kana bin jɔ kɔnɔna na, jɔ min n'o ye nimisa jɔ ye. Minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinko kunna sa, ale de kɛlen ka nin sigi bɛn ni kelenya. Denmisɛnninlakaw kɔni caman bɔra Gawokaw fɛ yen ka taa Gunzere komini kɔnɔna na nin baara in ale ka se ka timɛ. N'an bɔra yen, CSDM ni ale ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka jɛrɛjɛkulu ye, a ɲɛmaaba yan'u ka kɔnkɛrɛ ka sigi sen kan, ni kɔnkɛrɛ kan ka kɛ Bamakɔ yan kalo kura nata tile 16 fala ye, ale bɛ taama la Gabɔnkaw fɛ yen. An ka lasigiden bɛ Gabɔn n'o ye Nina Walɛti ye, o y'a bisimila kununko, a n'o ye barosigi kɛ. O kɔfɛ sa, min ye duguden minnu bɛ ani Nina ka baarakɛlaw, u n'olu ye ɛri kelen de kɛ kuma na ka hakilila falen falen kɛ degunba minnu bɛ maliyɛnw kan Gabɔn ani fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ. Bayidi Darame, ale yɛrɛ ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa, o ye Abulayi Baba Sila ye, ale ye CSDM Gabɔn ɲɛmaa ye. Sumunu, o ye Recotrade maa ye. Min ye Sisoko ye, o fana ye Recotrade olu fana ka secrétaire général ye. Wulada fɛ, u ye bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa, maliyɛn minnu bɛ Gabɔn a n'olu ka se ka ɲɔgɔn ye, dugutigilakaw ni kabilatigiw bɛ minnu bɛ Mali tɔgɔla ye fala ye, a taara bɔ olu ye. Bayidi Darame, baara min b'a bolo a n'a kan ka waleya minnu kɛ don nataw la kɔnkɛrɛ ko in hukumu kɔnɔ n'o kan ka sigi sen kan, a y'o ɲɛfɔli baaraw fana kɛ. U ka biro kura bɛna falen jamana 47 ka bɔ min ye diɲɛ fan duuru kɔnɔna na fala ye, olu de kan ka na Bamakɔ kɔnɔna na yan Mémorial Modibo Keyita la. Baara min bɛna kɛ yen, o la sa, u y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye kɛnɛ ye, kɛnɛ min bɛna dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye. AES ale ni Union africaine ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na, min ye Union africaine ɲɛmaaba n'o o ye général Evariste Ndayishimiye ye, ale bisimila kununko Wagadugukaw fɛ yen AES président fɛ, n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ye. Ndayishimiye y'a jira sa k'a nana ka na tiɲɛw ye. Min ye cɛncɛnfuga jamanaw, a y'olu ye, Burukina jamana, a y'o ye. Min ye Union africaine ye, a bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin IB ma, a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a n'a ka timinandiya la basigi o nali la Wagadugukaw fɛ, ale ni Burukina fan 14 bɛɛ lajɛlen ani farafinna bɛɛ lajɛlen, kuma tɛ cɛncɛnfuga jamanaw kan. IB fana, a ye maa kofɔlen in lamɛn fala ye, hakilina minnu bɛ yen, a y'olu yira a la. Min ye farafinna ka kelenya tɔnba ɲɛmaa in ye, ale yɛrɛ ye Burundi jamanakuntigi ye, wala ye wolomasiri taba fana don han fala ye, général Evariste Ndayishimiye, a tilalen kɔ pewu ani IB kɛlen ka ɲɔgɔn ye, a k'a bɛ Burukinakaw fo u ka kanu n'u ka faso kanu n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la u ka jamana ɲɛmaa o kɛrɛfɛ, ko kɛlɛ min bɛ bi, o ye banbaanciwale juguwale kɛlɛ ni yɛrɛmahɔrɔnya kɛlɛ ye, k'ale yɛrɛ nana sɔrɔ Burukina min bɛ yen, o ye Burukina basigilen ye, jamanaden minnu bɛ maaw kanu k'u bisimila ka ɲɛ ni nisɔndiya ye, k'o diyara a ye kosɛbɛ. A y'a jira sa ko a ni IB ka baabu senfɛ sa, u ka kumaw taara Union africaine ale yɛrɛ bɛna baara minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Burukina ani cɛncɛnfuga jamanaw na, n'o ye AES ye, olu bɛna sigi sen kan cogo min na, ko waleya min filɛ nin y'u bolo nin ye, ale b'a fɔ sa u ka sinsin dɔ ka fara o kan. A ko fana ko ni Ala sɔnna a ma, a filɛ ka na taama min kɛ, a n'a ye min mɛn, kɔmasegin sɛbɛn min kan ka k'o la, n'o ye rapport ye fala ye, k'a bɛn'o kɛ tilennenya ni laadiriya ni tiɲɛ kan, a ye fɛn minnu sɔrɔ a n'a ye minnu lamɛn Burukina yan, yaasa cɛncɛnfuga jamanaw olu hakilinabaw ye mun ye, u bɛ se ka dɔn. Evariste Ndayishimiye, Burundikaw u ka duguden dɔ fana bɛ Wagadugukaw fɛ fala ye, u bɛ bayɛlɛmali fɛn minnu kɛ, a taara ɲɛda o kan. Min ye u b'a fɔ ma faso mebo, ni o ye Burukinakaw yɛrɛ kɛlen ka wulikajɔ min sigi sen kan nin waati na sa, yaasa ka se ka u ka jamana jɔ ni pavew ni fɛnw ye, a taara o yɔrɔ fana lajɛ. Nin yɔrɔ fila bɛɛ lajɛlen na sa, ko Burukinakaw cɛsirilen wulikajɔ ni cɛsiri la. Nka muso min bɛ yen n'o bɛ kaba yɛlɛma ka fariniw ni fɛnw dilan fala ye, Burundika don fana han. Awɔ, ale ye Burundika ye. Ale kɔni nin waati na, ale kɛlen don ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye Burukina kɔnɔna na. Ndayishimiye A ko ko ni Ala sɔnna a ma, ko min ye Union africaine ani AES ka kuntilennaw, olu bɛna kɛ kelen ye, wa filɛlaw bɛna kɛ kelen ye don nataw olu kɔnɔna na. N'an bɔra yen sa, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ekɔliso ko kunna Falaye, u ko ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na ko tile min bɛ ka bɔ nin waati in na, a t'a t'u ka denmisɛnninw mara kalanyɔrɔ la koyi. O la, min ye Direction nationale de l'enseignement fondamental ye, ale ye sɛbɛn bɔ k'a jira sa k'a fɔ sa ko kalan kɛcogo yɛlɛmana Mali dugukolo fan 14 Falaye. Nɛgɛ kanɲɛ 7 ma tɛmɛ ni miniti 30 ye ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 12 ma tɛmɛ ni miniti 30 ye, k'o ye wasa kɛ. Wula fɛ kalan tɛ se ka kɛ, sabula min ye kalansow ye, u bɛ kalaya kosɛbɛ, denmisɛnw na se ka to so. Isufu Albert Bedari, ale de ye nin bataki in ci. Ture, ale de ye bataki in ci k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. N'an bɔra yen, an bɛna an yɛrɛ ka yɔrɔ la yan, Yirimajɔ. Commissaire principal de police Musa Ka Modibo Ka Jara, a n'a ka dankan n'o ye commissaire de police Mahamadu, n'an b'a wele ko Modi Ɲagate, olu ye wulikajɔ kɛ ka tɛmɛ u ka brigade fɛ Falaye, avril kalo tile 13 n'a tile 14. Min ye maa siganama fila ye, k'u bolo da olu kan, olu ɲɛ dan tan ye maaw ka sɛbɛnw ye Falaye, n'u ma taa bayɛlɛma k'a ɲɔgɔnna dilan. Maa fila in, u bɛ mun kɛ? Olu kɔni, n'i ko k'i mago bɛ jani attestation, u b'a bɔ k'a d'i ma. N'i ko k'i mago bɛ sanu ka signature la, u b'a dilan k'a d'i ma Falaye. Olu tora o de la sa, u ye muso dɔ, u ye sɛbɛn dɔ de dilan o ye k'o dasi ka t'o bɔ k'o bin ta ye. Muso taara ni sɛbɛn ye, masin kulera muso la. U ko k'a ye zo bɛɛ ɛ, k'e bɛ na ni nin sɛbɛn ye cogo di? Fɛn min ma bɛn, carte NINA tɛ, biométrie tɛ, foyi tɛ. A ko ko aa, ko dɔw de y'a dilan ka d'ale ma. U ye muso de minɛ o la sa, ko a ka taa polisi la ka taa damakasi kɛ. Damakasi kɛlen, Modibo Ka ye sɛbɛn ta k'a lajɛ Falaye, k'a fɛsɛfɛsɛ, k'a bila ka taa Modi Ɲagate fɛ yen, n'o ye dankan ye. O fana y'a bila ka taa an ka cɛbalenw fɛ yen, n'o ye brigade maaw ye. Ɛɛ, brigade maaw ko ko nin ka nɔgɔn, ɛ, ko bolonɔ ma ye ka ban wa. Olu ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ Falaye. Baliku ɲɛnɛtigɛ SG nin ni jaralaka ye ze ze kɔni, o ti jara ye fiyewu. San 33, tɛgɛ dara ale kan. U y'ale minɛ min kɛ, a ɲininkara: ɛ kamalen, e bɛ carte biométrique dilan cogo di? I ti den duuru dilan ka da anw duuru ma wa? Aa, ko u ka na ni dɔɔnin. U ko ko aa, ko d'accord, ko problème t'a la, ko bon, ko n'an ka taa an ka mobili kɔnɔ. Ja polisiw dɔw Falaye ko Modibo Ka n'a ka mɔgɔw k'u fɛɛrɛ ka bɔ. U ye tɛgɛ kɛ ale ka min kɛ, u taalen ale fɛ yen, u y'a sɔrɔ sa bamayɛlɛmafɛn sugu bɛɛ b'a bolo. Nka a fana ko ko jɔn ko Ala, ale t'a dilan dɛ, ale b'a di dɔ de ma, o b'a dilan. N'u sera ka sɔn, a bɛ t'o nɔfɛ, a b'o yɔrɔ yir'u la. Sɛgɛsɛgɛli tɛgɛ dar'o kan, o ye BO ye, o ye san 28 ye. A Falaye, o de ka so ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye. I hakili tɛ fɛn o fɛn na, ale da ye a ɲɛ k'a ye siɲɛ kelen, a b'a ɲɔgɔnna dilan. A lamɛn dɛ, biométrie nkolo, a b'o dilan. Min ye certificat d'extrait de naissance ye, n'o ye wolosɛbɛn ye, a b'o dilan. A bɛ attestation scolaire dilan ka di den ma k'a ye bac sɔrɔ, a b'o kɛ. A bɛ DEF ta kɛ. Fɛn fɛn bɛ yen ko ɲɔgɔn ye kalanso la, n'o ye kɛnɛya kalanso ni fɛnw ye Falaye, sɛbɛn kɔni kɛra sugu sugu ye, nin kamalen b'a bɛɛ lajɛlen dilan. A da ye k'a ye siɲɛ kelen. Nka a ye jɔnsɔnna fɔ. Sɛgɛsɛgɛliw bannen sa, Modibo Ka n'a ka maaw, u ye sɛbɛn d'a kan k'a di Mori Ɲagate ma. O y'a to brigade maaw bolo Falaye, k'a ka taa commune wɔɔrɔnan tribunal la ka taa ɲɛfɔli kɛ. Nin bɛɛ lajɛlen ye Yusu Kone, o ye contrôleur général de police ye, polisi directeur ba, ale ka laɲini de ye nin ye. Maaninfinw n'u bolominɛn bɛ se ka lasigi cogo min na, ka bɔ minisiri Dawudu ale ka yamaruya kɔnɔna na, n'a ka dɛmɛw. Commissariat min bɛ Yirimajɔ Falaye, Modibo Ka ani Mori Ɲagate, an b'u fo, u n'u ka brigade baarakɛlaw n'u ka polisiso bɛɛ lajɛlen, cɛsiri ni wulikajɔ la su ni tile. Anw yɛrɛ y'a seere ye, ɔhɔ, u y'an sigi ɲɔgɔn ye, u bɛ baara la su. U tɛ se k'a dɔw yɛrɛ fɔ yɛrɛ, o a bɛɛ tɛ se ka bila fɛn na. O maa min ye sɛbɛn fa siri, o ye Bubakari Berete Kɔnpol, an b'a fo ka bɔ min ye direction de police kɔnɔna na Falaye. U ko sa ni maa maa mago bɛ polisiw la ko telimanw na, i bɛ se ka 101 dasi, i bɛ diɲɛ fan o fan, Mali polisiw olu b'i jaabi. N'an bɔr'o la sisan sa, an bɛ taa e fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni i ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o kare fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko. Hôtel Lafiya, ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. Kɔkan kibaruw bɛ taa n'an ye wɔlɔfɔw fɛ yen, Falaye. Olu fana y'u tɛgɛ da siganama kan sa, min ye kamiyɔn kelen ɲɛ kelen ee, Ala k'an sɔn sababu ɲuman na koyi. Sefa wari, Falaye, miliyari 6 sefa la, o de tun bɛ ale bolo kamiyɔn dɔ kɔnɔ. U y'a minɛ Caroyikaw olu fɛ yen. Maa kofɔlen ko a na kɛ kɔni, ani jɛkulu dɔw kɔni bɛ baara la minnu bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kow sen kan. Tɛgɛ dara ka wɔlɔfɔw fɛ yen, sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na. Min ye maa 1000 ɲɔgɔnna ye, olu ye wulikajɔ kɛ kununko Marɔkukaw fɛ u ka faaba kɔnɔna na. Palestine k'u b'a kɔkɔrɔma don bi, u b'a kɔkɔrɔma don sini. Bɔlɔnba min tɔgɔ dalen don Mohamed V la, u y'u ka nisɔngoyaw yira ye, k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Palestine kɔni ye, a ka yɛrɛma hɔrɔnya ka segin a ma, ko olu ka laɲini ye. Afrique du Sud kaw fɛ yen, kununko, min ye Kemi Seba ye, ale taara yira kiiri tigilamaw la, Falaye. Min ye Kemi Seba ye, a ka sɛbɛn ko n'Ala sɔnna a ma, jaabi na di a la avril kalo tile 29. A nɔ minɛlen don kun min na sa, o ye k'a fɔ sɛbɛn min b'a bolo, n'a taara n'o ye ninnu fɛ yen, a tun kan ka waati min kɛ, k'o waati o de tɛmɛna avril kalo tile 13. Min ye Afrique du Sud maaw ye u tɛgɛ d'a kan, nka sisan u y'a yira sa k'a fɔ kɔni liberté provisoire, a ka maaw bɛ se ka o ɲini yanni sɛgɛsɛgɛli tɔw ka ban, wa n'a sɔrɔla fana, o fana bɛ se ka d'a ma. Nka o y'a sɔrɔ polisilakaw tun y'a jira k'a fɔ ko Benin ko k'a bila ka t'olu fɛ yen, kiiri daminɛli o bɛna na o ko in jɔ fɔlɔ, nka sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ to sen na. Parquet min bɛ Faransikaw fɛ yen, kununko ntɛnɛn, ale y'a jira sa k'u ye Elon Musk weleli min kɛ, k'a ma na, Falaye, k'a ma sɔn ka n'o jaabi. U y'a jira sa k'a fɔ ko a kɔni ka bɔlɔlɔ sira bɛ ka tiɲɛni min don olu fɛ yen bi, u tun bɛ fɛ ka n'a ɲininka fɛɛrɛ ni dabali min na k'a bolo, ko a nabaliya k'o tɛ foyi bali kiiri kɛli la Faransikaw fɛ yen, min y'u ka kiiribon maaw ye, u y'o fɔ. Baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen sa, n'olu bɛ Irankaw fɛ yen, olu ko sa ko ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan, maa minnu bɛ yen n'olu ye tɔɲɔ sɔrɔ nin ko ninnu na, kuma tɛ npogotigi minnu fatura nin ko ninnu na ani minnu joginna, maaw k'u hakili to olu la. Iran kɛlen don ka wulikajɔba minnu kɛ bi ani ka baaraba minnu sigi sen kan, o kɔkɔrɔma don ni baaraw fana kan ka sigi sen kan yaasa nin ko ninnu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Baɲumankɛtɔnw y'a jira sa k'a fɔ nin waati in na, jalakili waati tɛ nin ye, kuma tɛ marifakanw dalen don nin waati na tuma min na, ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka kɛ ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu fana n'olu ye degun sɔrɔ. Japɔnkaw fɛ, dugukolo yɛrɛyɛrɛla, Falaye, dugukolo yɛrɛyɛrɛ min ye, a ye yɔrɔ caman tiɲɛ u ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ. Maa minnu bɛ yen n'olu sigilen don nin ko in kunna Japɔnkaw fɛ, olu yɛrɛ de ye kibaruya di k'a jira sa k'a fɔ k'a ko kɔni fana, fiɲɛ kolo fantanbanda fana nana fara a kan, o y'a to tɔ bɛɛ lajɛlen juguya. États-Unis-kaw fɛ yen, denmisɛnnin funankɛnin 8 dɔ de kɔni nana sa ka mugu ci olu la, Falaye, Louisiane-kaw fɛ yen. Mugu ci in senfɛ, maa kofɔlen yɛrɛ fana, a yɛrɛ sa k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni ko in bɛɛ lajɛlen sɔrɔla du kɔnɔ kɛlɛ dɔ de la, du kɔnɔ kɛlɛ min ni maa min yɛrɛ ye o ko bɛɛ lajɛlen kun don, n'o ye mugu ci in kɛ, polisiw ye ale yɛrɛ faa ko ye. États-Unis, marifata yamaruyalen bɛ maaw bolo olu ka dugu la. Dugu dɔw bɛ yen, olu bɛ a yamaruya i ka marifa ta, i bɛ sɛbɛn ɲini, u b'a ta k'a d'i ma k'i yɛrɛ lakɔlɔsi. Ɔ, o kɔlɔlɔ fana t'an tɛ dɛ. N'an bɔr'o la, an bɛna farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Cɛmɔgɔ Jamutɛnɛ, min ye Mali tɔgɔla nɛgɛsoboli ye, n'o tun kɛra Sikasokaw fɛ yen ka na kuncɛ Bamakɔ yan, Falaye, ale kɔni, ale ye maillot nɛrɛmuguman sɔrɔ. Min ye Tour du Mali ye, nin tun ye a tako 12nan ye, min ye a ko bɛɛ lajɛlen nana kuncɛ Bamakɔ yan yɛrɛ sa, bɔlɔnba kɔnɔna na. O la sa, hali n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ kɔni bolila, cɛmɔgɔ ale ma se sɔrɔ, Falaye. A kɔni nɛgɛsoboli bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan, jɔyɔrɔ fɔlɔ o dira ale ma, ale n'a a dɔnbolo. Fédération malienne de football, n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ntolaci ta ye, Falaye, o ɲɛmaaba, n'o ye Muazu Baba Sise, ni Ala sɔnna a ma, ale ka baara ta ye bi ye. Secrétaire général, n'o ye Sidibekayi Magasa ye, a ko ko président kura sa bi, n'o ye nin kalo in tile 21, nɛgɛ kanɲɛ 10 waati, Fédération malienne de football ale jabala la. ko u bɛna na baaraw latɛmɛ a ma san 4 kɔnɔna na. Mali farikolo ɲɛnajɛ kunkun n'a ɲɛɲɛ, ale de bɛna n'i jɔ n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira la. Coupe d'Afrique min kɛra Marɔkaw fɛ yen, Maroc ka supporter 3, ko u y'olu bila ka bɔ kaso la, sabula waleya min kɛra janvier kalo tile 18, stade min ye tɔgɔ da Moulay Abdallah la, u tun ye caman minɛ, nka 15 olu bɛ u bolo hali bi. Ko kalo 6 kaso olu bɛna o kɛ, sabula k'u ye waleya min kɛ ntolaci kɛnɛ in na arabakaw fɛ yen, k'o bɛnnen tɛ. Nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la, kibaruya min dira ma Ana Jara, Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ. A k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum waɗata de. O kɔni kuma t'a la sa, e ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, kerediw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.